kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fulamuso Fanta Sidibe kunnafoni a labɛn bɛ fasarijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila Maraka Fama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi jumadonya in na dɔgɔkun kunfɔri daminɛ Juillet kalo tile 13 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita arabadonya tɛmɛlen a ye taama kɛ ka taa Kulikorokaw fɛ yen a tun bɛ bonya taama a tun bɛ o kofɔ min n'a y'a lase Banamba Tuba ani Kulikoro dubabu ɲini o tun don. Kulu min bɛ n'u k'a ma Pôle d'observation citoyenne du Mali POSIM ale ye ɲɛdamakɛlaw ale ye olu fara ɲɔgɔn kan n'u ko ma observateurs minnu bɛna ɲɛdama kɛ an ka kalata lahalayaw la dɛnɛndonya tɛmɛlen u y'a weleweleda kɛ. Kulu min bɛ yen n'ale bɛ bololafaseri kɛbaw a bɛ olu kofɔ n'u ko ma association des éditeurs de la presse privée kɛnyɛrɛye bondakun kan ASEP olu ka assemblée générale ɲɛmaaya sigi o lahalayaw olu de bɛ sen na. Dɔnkibaru la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara o lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a bɛ yɛrɛ kofɔ a bɛ o kɛnɛ kan n'an ko ma campagne électorale o lahalaya kɔnɔna na arabadonya tɛmɛlen a taamara a taara Kulikorokaw fɛ yen a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ o taama kofɔ a bɛ bɔnɲɛ a bɛ o taama kofɔ dubabu ɲini a bɛ o taama kofɔ. Taama in a y'a lase Banambakaw fana fɛ yen Tuba Kulikoro jamana ɲɛma a ma taa dɔwɛrɛ la dɛ maa ɲɛyɛlɛkɛ maaba minnu bɛ dugu ninnu kɔnɔna na k'u ka dubabu k'a ye ko yɛrɛ kofɔ kɛnɛ bɔra n'o ye cɛbɔ kɛnɛ ye jamana ɲɛmaaya sigi o bondakun kan an ka jamana kɔnɔna na n'a tako fɔlɔ bila bɛ ka Juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ cɛbɔ 24 cɛ la kelen o ye muso ye a la olu de bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ Juillet kalo tile 29 tako fɔlɔ kɛnɛ ka jamana ɲɛmaaya sigi lahalaya an ka jamana kɔnɔ san 2018. Kulu min bɛ n'an ko ma Pôle d'observation citoyenne du Mali POSIM olu ye wulikajɔ kɛ jamana ɲɛmaaya sigi kalata lahalaya ninnu na u bɛ se ka ɲɛdamakɛlaw bila ka taa kɛnɛ kan cogo min na olu bɛ taa ɲɛmada kɛ kalata o lahalayaw la n'u ko ma ko observateurs u ye a welewele da dɛnɛndonya tɛmɛlen POSIM maaw yɛrɛ ka fɔ la u ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye seereyaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na mun bɛ kɛ tamasiyɛn ye mun bɛ kɛ ɲɛdama ye yaasa gɛlɛya minnu bɛ bɔ kalata la u bɛ se ka tigɛkɔni sigi olu kan de ka ɲɛfɔli kɛ o la maaw ka bɔ o kanama k'o kunnafoni labɔ a ka ja ɲɛdamakɛla waati kunguruninkɛlaw yalima ɲɛdamakɛla waati jankɛlaw olu bɛ se k'o ɲɛfɔ maaw ye cogo min na a POSIM yɛrɛ a ɲɛma o ye Ibrahima Sango ye ale y'a jira k'a fɔ ɲɛdamakɛla minnu bɛna ɲɛdama kɛ waati jan observateurs o bɛ taa maa 84 na minnu bɛna kɛ waati surun kɔnɔna na ɲɛdamakɛlaw observateurs o bɛ t'i jɔ maa 1980 Banyango la wa jamana ɲɛmaaya sigi kalataw ma tɛmɛ u na ɲɛdama kɛ fɛn min ye wasabulon o fana cɛdenw olu ka kalata o lahalayaw fana la. Kulu min bɛ yen n'ale bɛ bololafasirikɛlaw olu ka kulu ko fɔ n'u ko ma association des éditeurs de la presse privée bakuruba fɔla ASEP a jirala k'a fɔ sini olu bɛna u ka ɲɛmaaya sigi kalataw u bɛna o kɛ u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ ladalako la n'an ko ma assemblée élective ka tigɛkɔni sin maa la mun bɛna k'u ka ɲɛmaa ye nka ɲɛmaaya kɔni bɛ maa min bolo kalata in ɲɛkɔrɔ o bɛ Birama Fall a b'ale de ko fɔ u bɛna taa i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sɔrɔ maa dɔ bɛ yen n'o ye Basidiki Touré ale bɛna taa ye a kɛnɛ kan ale ka laɲini k'ale ka kɛ ɲɛdama kura ye mun bɛna ASEP ka o ɲɛmaaya minan k'o fa n'i y'a lajɛ bi dɔnkibaru ɲininaw olu cɛla kamalen Basidiki Touré bonya b'a kan kosɛbɛ maaw ka danaya b'a kan o kosɔn sa maa caman kɔni wulila ka tugu a kɔ k'a fɔ ale ka kɛ ASEP o ɲɛmaa ye Basidiki Touré yɛrɛ dunan tɛ ASEP ko la k'a sababu kɛ kabini waati jan ale de ASEP o secrétaire général ye wa kabini san 2006 san 2006 ɲɛmaa don fasiri gafe la n'an ko ma le guido n'ale bɛ bɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun wulikajɔw olu kɔni bɛ sen na a yɛrɛ sisan o bɛ taa san 40 Banyango ani ɲari a san 18 ye nin ye dɔnkibaru ɲini lahalaya la a bondakun kan an ka ba Maliba kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'a ma.
jamana kɔkanna kibaruyaw la sini jamana ale ye a ka lasigidenso kura dayɛlɛ wagadugukaw fɛ yen kalo kelen baɲango u ni ɲɔgɔn cɛ baaraw olu jidilen n'o bɛ Pekin ani Burkina Faso olu cɛ baara a bɛ o kofɔ farafinna worodugu yanfan fɛ nin baara kurayali a bɛna kɛ tare ye ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Chine ani Burkina Faso ye. Wolomasiri taaba maa 40 ani dungbaru ɲinina kelen olu jogina wa mugujugukila jatigɛwale kɛbaw olu fana maa caman jogina a kɛra muguci dɔ senfɛ ka ɲɛsin minisiri n'a ka jamakulu ma n'o bɛ Cameroun jamana minisiri ko fɔ mun ɲɛsin bɛ Cameroun jamana kɔnɔna lakanali ma a kɛra u ka yɔrɔ la ngilɛkan bɛ fɔ u ka sigida yɔrɔ min na n'o ye jamana tilebiyanfan ka taa a worodugu yanfan ye nin kunnafoni ninnu dangɛnɛmayara bi jumadonya in na lakana tigilamaw ani u ka laselikɛsoba jamana tɔgɔ la. Nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulumaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi ye dɔgɔkun kunfori daminɛ ye ɲɛnajɛ ka kan nka janto yɛrɛ la o fana kɔrɔko ka ɲi dɛ an ka janto an yɛrɛ la n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale ye kunnafoni di sira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma nanzarakan na journal en ligne n'a ye malizoom.net n'a y'o kɔngɔn filɛ o sanfɛ n'o ye ɲininikɛyɔrɔ ye a ka jufa kɔnɔ nɛgɛjuru yalima a ka cakɛbara tata yalima a sigita n'a y'a kɔngɔ o fɛn fɛn filɛ o ni na ɲininikɛyɔrɔ la n'an ko ma recherche Google sanfɛ a bɛ malizoom.net a bɛ sin ka dayɛlɛ a b'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen a bɛ Maraka Fama ka journal Bambaraw ye a bɛ ziiriw ye minnu labɛnnen don a bɛ se ka a bila a denw ka lamɛn a bɛ ladamu sinsin wa fɛn min ye poyi ye a b'o fana jalama a b'o fana sɔrɔ yen nɔ malizoom.net sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a filɛ o min bɛ yen n'an ko ma rubrique culture mun tora ne u ye ka aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka kanuya kurayali la sanga ani waati ka ɲɛsin Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli ma aw ni cɛ ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan Sala Mahamadu Fanta Sidibe an t'a fɔ maaw ye ko k'an bɛn ntɛnɛn don ni Ala sɔnn'a ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.